Taibu ni nyenye kaliminke araita mani tagaja ilahu hawahu ko yala ni aya min fule ninye bon ni mogo min kera junubo toni ala sosola ye ni bi ni ndungo bato abike kafiri de kila bo silamiya kono wa no semira rahimahullah nyinin karane aya la nin chogola akonna nyata ni aya la ambese ka fo ko ala soso noniya be nawun mina sirki ko fulanka fo ya noniya do diro junubu be fulanka fo ya noniya do me ka fo ni nye fulanka fo ya kumba bay ni nindungo bato ye fulanka fo ya kumba bay bulla bo silamiya ko min labo obeta junubu ka qadara nun u ka degre de ma ni kan nindungo bato kera fendo la femi ni delilaw bala qur'ana ni sunna koni nin kuma min fule ni nin dungo bato ye mogo bila nin kuma foli la ube nin dungo bato ye mogo bila nin kewale kelila iye mushriki de shirkul akbar mukhrijun min al milla wala ibe ke mushriki ni kafiye wala ni kan nin dungo bato ni la se koma komi limbi labo silamiya kono ibe labo silamiya koni one men ni kan nin dungo bato in kera junubu de min ye junubu kumba bay ati labo silamiya kono ube junubu fitini amba fo fulankafoya noniya dobila ani bora silamiya kono pew ote kelenye fana bo koni mogo nana ema ko ika juru do alela ko ale beta so bieta na ganyera abeni ka juru sara ke oye juru do ala ko ganyela nani ka juru sara be chokodi iman ka juru nyerede do ala ninka na fuyera yere ya fode juru do na beta so bieta ninganya na beni sara kana juru do ala wala taawanu ala al-ismi wal udwan parce que fule ka demede abeta biye minta so biye minta ibese ka soro yere eye munna fulo minda ma beta biye tanode woye haramu ye ibolo ate daga ika juru do ala ninkanka woye de iya deme so biye taminye haramu nye iya deme junubula iya deme yadala bo ko nka muso koroba do be Gambia ayen nyinin kalido nati ko ani ale ne aka ce tumbe Angola ko ale ka ce ye juruta mogodo bolo juruin wati ni sisance a français janyana kosobe mais sisa ba fe ka juruin sara juruin dolari de tara aye dolari de juruta mais sisa nu ulube dolari ne o ko aka juru sara misali la Gambia ka wori de la yala dolari tara sami dolari falen tumbe Gambia ka wori la o sa yala o de be sara ube na ko abe juru sara sisa aye wori hakke minta dolari la na be falena Gambia hakke minna sisa o de be sara kanyin kaliyen ninye donc doni ke bawo ko ni eye juru sara juru ta wori la ni o wori yere be aka juru sara wori la misali la na ya sura le dolari keme fula de tabolo hari na kera sam mugade sambi sabade ni be juru sara sisa ebe dolari keme fula de dama ni bara be keni dolari ko ni toujours ebe dolari keme fula de dama fale la dolari keme fula in fale abinaw atara sanfeo eba ka dolari keme fula de sara na ya soro eye dolari keme fula de ta me juru sara wakati aya sora mo asarati de ka fo ibe dolari keme fula sara ta me ni ba sara ni worela parce que sarati li tebe me eye dolari keme fula de ta me asara wakati
ana na biala karasa ne ba fe ki ka wori sara ni wori la ube karasa nka dolari keme fula min ba ina an ka wori min fule ne nya abe be min na asara ola na ko ba sara sisa dolari mbeta wakati mi fale be min na hotel lajede ebe duruin sara domi dolari keme fura fale be min na Gambia ka wori la ube abe jamana min no ka wori la o hakke de be dia tigima abinini atara sanfe o juru koni be sara domi dolari fale be min na o wori la o nyogona hakke de be dia tigima bo ko yala ambe se ka konanja jumanke almami wuye ambe ni wakati na laba mun la wakati min na la sara wakati tilebe yelema de wakati kanka sanse bo ambe ne siha minke almami kelen be yoro mi masuliya de ba auka masuliya folo munum bu dambe kata dina nyema yawuma kata marabaw jamana marabe munum bolo dina yere nyema ya be munum bolo masuliya de be beka jamana ka dina ko aka kolosi odi atu saudiya nunun fule ministry de be dina ko in kama ni leri nunun be dina ministry u de bolo uba kolosi jamana kono chokomi donc wala amasuliya folo be nyema uka kuso samunun be dina nyema yala akan ka cesiri ko munu na kosobe uka sabati dina kono jamana kono o yen nununde ama sauliya be auka uka jate mina eri wula laga sarakan ka do wakati mi sisa uko jate mina ko perpere latige ke tele wula arajo wula ka ewa konan jana nesiha ke alimami uye ni wakati la ni sali eri kanka sanse kabila nina parce que ala ko qur'ana kono waqimu salata inna salata kanati ala almu'minina kitaba mawquta ala ko aye salli nati a chokola akaro salli ewa salli ye farda de mu'minika ewa aka wakati fana kurusili ye farda de ika salli wakati kurusili ye farda de anka ni tugu sallira salli wakati nye salli te saha ni tugu ka salli ya garuya ko wakati temina ni ko be salli ate saha donc masuliya obe alimami uka dina nyemo gorobali masuliya buka alimami kelen ka jamala masuliya bika wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi al-imam ra'i wa mas'ul an ra'iyatihi tiren ko be genne kala bebe nyenen kay ka genne ke fewma tuma me tumbe afwaya damina munna al-imam ra'i wa mas'ul an ra'iyatihi al-imami akera al-imami bay min be ewa be maraw silama be nyema ya be min bolo akera dina nyema yo abbe genne kala bebe nyinen ka genne ke fewma tera misira al-imami yo be kan nindo ko be ye genne kala de bebe nyinen ka genne ke fewma wala dina nyema u jamana kono dina min nyema ya khalifala awma aka dina kolosi min kaka kono o ka fo awa abauka wakati ka kolosi de ayi salli wakati kolosi jamana ka salli wakati kolosi aka la sara salli wakati kolosi aka eri nyuma ye minya aka wakati be do minna aka nose ka fo tele wala ka fo radio wala aka fo radio soso wala aka kuma alimami fe uka salli o wakati wala ambe konan jaminke o yenninde masuliya de bauka ala bawu nyininka ala de yomal qiyamah do dina nyema ala bawu nyininka ala misiri kelen ka alimami ni be sallini ka jamae nyininkali bika awa jama fana afana kana tote de kwa nyininkali be alimami no feunde ka ay aw mana fana ye jamae abi salli alimamu kofe aka dina aka salli ka gele awma aka janto ka sallila na yere yado alimami bake ka salli na we salli watila ni salli wakati te do ewa nesiha ba ufana kaka konan jake alimami adinu nesiha
الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وأمتهم كيرون كو دينا يكون نجاري دينا يكون نجاري كي دينا يكون نجاري سيبو كن يكون نجابي كجوني أكو كن نجابي كألاي كن نجابي كالك كتابوي كن نجابي كالك تشيدني كن نجابي كسلام نيموي كن نجابي كسلام توبي أو فناك الإمام منهم باقولوا مسير لا ناي وقتو كلوسي وقتو تدو أي سن بالإمام لا وبي أكاسيجي أكان نسيها كالإمام ويه وقتي بتوكو مسيسا مسير تامن يلمنا أنيا كلوسي أوا وقتي تدو وقتي بدوني ليري دلا أي سالي إيري سانسي جماعة فناك نسيها كالإمام ويه أكلنا أكله وبي أكاسيجي أكاكوننجا كاي nanko ni masuliya bi awuli alede ka aw fana ka dina kurusina ka salli kurusili baw ka de akana ka salli wati la wati de do minna o baw fana aw fana ka aka ka salli wati kurusi almaminu num bolo nulu ma yele manu yereye aw yere ka konnan jaku ye jama min be salla ko fa ka yele malike naye almami fana almami jama bi ko fede jama bi ko fede ni e fana ko hérité do be adankanaya bambe bolo ka fonni eri la hérité do e ko ita sanse ni an fana ko ante salli ko fedu e kelende be salli donc wala nin ka famu akomugo anye mugo yo an kan jantoni na an kasira alanye an kasira alanye silamiya jonsen fulana de ni salli an ka korosi yomale kama do jon bara munum bini ala ce folo folo min be nyinin ka wenni sallide na nyana i gagnera i kisra ni salli tinyana i bolon o yi perdi lenyo o yi bononenye ni farda salli na kasira ni nafila soro li bolon ala bafo kan nafila ke ki ka farda timme timme ni ka farda sera ka timme bolon ka bara bebe timme timme fo ka tikisi me farda tinyana ja etumbe fardaw salli wakati la wakati te minye fardaw tinyana nafila fana chama masoro e bolo mimbe fardaw dafa o ye bonene ne perdi lenye ala kan kisama ala kan tanga oma donc ambe konnanja minke beye o yanninde kata ewa dina nyema umaw kata misiri almami nyema ya umaw ewa salli wele law be kasir alanye misiri fana jama be kasir alanye parce que misiri dobe akadi alimami aka eri chanje mais mugo dobe misiri kono ni ode maso eri sanseli ma eri te sanse ode gumbe alimami fona doka misiri kono misiri jama mugo dobe be janko comité ko be misiri kono misiri munun kono ni har alimami ko eri ka sanse ni comité de maso ko eri ka sanse o eri te sanse ode gumbe alimami do fona ka o ode ya to aywa adina nyema uyo a misiri almamiu a comité misiri comité be misiri mununa comité mugo yo jama muna be salli almami kofe be kasira lanya kado yawmal qiyamah do masuliya de banka nin dina min kalifala amma an ka salli munu fulen nunye amana de do danna ya de do nu daranka o kanu chogola de nu manu chogola ini ala cheye danna ya jamfa ibe nyinin kada qiyama donc wala kan kisala kan tanga na manatille wara esga ya ka nyinin kalifa bon ñininkali nana cogo min ko do de do be jamana do la commerçant de do ale yere ba ka commerçant de la seba ye fana alhamdulillah comme misiri la ko abe salli de wele misiri la akera misiri salli wele la wani fana ni deme munum be ñini misiri kono ko ke misiri musaqay ko abe wuli ko fi sabilillah fana ñini misiri ye ko dew kwama ebi ka komrasiya de la ibi ka jago de la ni man ni salli wala ni mi se fi sabilillah mbila ikan na fulo beba ibe ke fantaye ni man ni sembon ni na iteke setigi abara iteke na fulo tigie
ko afana ye salli wele bila ka fi sabilillahi bila donc ni nye kuma fude na tigi ya fo ala mina baliya kuma de fulen ni ni koko ni nafolo masoro ala bato kono ala soso bo soro salli wele ala bato de ka fi sabilillahi ni misiri kono misiri musaka min babi ta'awuna lil birri wat taqwa Cheikh Ibn Baji Abdulaziz Ibn Baji ñinin karanina fi sabilillah ñinin misiri musaka kama ako min babi ta'awun alal birri wat taqwa ako yede ka ñugon deme hera de la ni bato o yen ñumande hadisa do nana ka fo ala batoli mana aka shira ala nya kala soso bila aka do ala ka garjage min fulene nye ate soroni ala sosoy abe soroni batode hadisa imbe Sheikh Albaniya Kenya hadisa inna chugoti hakilila ay ala soso bila kala kuta bila aka ala bato aka do ala ka garjage ate soroni ala batote donc ola ni mo bato to ma garjage mi soro ma yurwade mi soro bato bila le de be ke ko ibo soro donc nonu nye kuma fude ani tawhidi baliya kuma de fulenu nye nin kuma sugube mugo bolo ma tawhidin de kala uma ala de do folo uma ala ka kele bantay de do folo aqida inde te parce que ni aqida te nyode fo hari yere ka kanna doloki mi sa ibe siraje ni mugo ma tawhidi kala ma adi aqida kala ima ala do hari yere ye wori do doloki mi na kasa ka do kanna don do la ibe siraje chogodi ni ala minati bolo ma tawhidi do ima aqida do don folo ye doloki ndo iye asidanke don fulana dorokindo no asidanke don sabana ba monto kada ko nyenin doroki kolosi ni nya do dongodo mbe asidande ke israna doroki nyewe masiranya ala dombaliya de bo la se mugoma donc ni suguye ala dombaliya de ko ni kera fi sabilillah nyini bagay kado misiri kesila donc ko oite ikteke fentigiye ko kito salli wala ite fentigiye nonu nya ala dombaliya ni tawiri baliya de donc atigi aka sagi aka misiri welela yomal khama do misiri welela de kanka jakatme be ka khiyama keneka ciden ko mugo danfe be misiri welela ka salli wele kamme ko yomal khama do be sharia kiye ni bi duskun khalas alay abede be sharia kiye donc sagi kati ka salli welema sagi kata ibe misiri de menyini minna kata misiri la misiri kunkola sagi katama min fuleka nin kuma foye ala mina baliya kuma do ala dombaliya kuma do akhida baliya ni tawhid baliya kuma de do senta koro bon nonu be ye cego kelenya bon ko do ko ale ye saliji dafalenta ko aba ka sisoti do misana ale ka sisoti do ko ale magara ka lawrala ko ale sikara yali ka saliji tiena ube mun ka saliji ma tiena mais ale ko ye sisoti do oka o ko fa ye saloli ko be togode bon ambe min fo lawra magali min be saliji tinya folo ni lawra magara itege fara magara ka lawrala finiti na ce foi tini kan lawra ce tege fara magara la abe salije ci ante salije ci don ko ko nyon soso be ni rodela mais ene e ka finu be ilade ima dabo kama fana ko ikalla maga illa wurala ni bolo magara la chogo ya dolate don ko ko kuma to ko be lawra ko be salije ci lawra magali be salije ci a sosoli be yoromi finitini kan lawra ce i magara la sosoli be ni rodela don ko bolo harisa fulan nana la harisa do nana coye cide nyininka ko ale magara akal lawra la ya tege faram maga akal lawra la ciden ko inna ma hiya bada'atun minka ako sogo budo bi yerela ika farikolo sogo to ni magara la ika sali te ciya chogomi ni fana yi farikolo sogo budo de onana harisa dola ciden ko ma massa jakarahu falyatawadda
ni mɔgɔ mun magara i ka lawura la ko i ka saliji ta donc sɔsɔli nana ni hadisa fula de fara ɲɔgɔn kan la dɔɔnikɛbagaw bolo sa a bɛ dɔw bolo ni magara lawura la de fini si t'i n'a cɛ i ka sali bɛ tiɲɛ mais ni magara la fini kɔfɛ fɛn t'i ka saliji la innama hiya bada'atun minka a bɛ dɔw bolo ni magara i ka lawura la ni damu ɲini ye o de b'i ka saliji tiɲɛ mais n'i ma maga lawura la ni damu ɲini ye innama hiya bada'atun minka sogobu do a b'i yɛrɛ de la donc kuma ninnu sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ ibn Usaymin ninnu rahimahullah ye min kɛnɛya ka maga i ka lawura la a tɛ saliji tiɲɛ kuma salen na ka maga i ka lawura la a tɛ saliji tiɲɛ a ko ni mɔgɔ min kɔni magara la ni ewa damu ɲini de ye a ko ji ma bɔ i la maji ma bɔ i la a ko alihtiyatu ɲuman sage saliji kan har o yɛrɛ ale t'a fɔ i ka saliji tiɲɛ na dɛ a ko alihtiyatu sage saliji kan ni magara la ni damu de hari ni fɛn ma bɔ i la min ka ɲi sage i ka saliji kan mais kuma sahalen a tɛ saliji tɛ tiɲɛ mais a bɛ dɔw fana bolo ni magara la kɔni ni damu ɲini ye hari ji ma bɔ i la saliji tiɲɛna i bɛ sage saliji kan ko man masa jakar fana ta wadda bo yɔrɔ de la donc ni ko bɛ nin cogo la nin tigi an t'a fɔ a ka saloli tiɲɛna nin kama bon ko laɲini lawura kɔfɛla ni ɲɛfɛla bɛɛ de wa dɔɔnikɛbaaw dɔw bolo kɔfɛla ni ɲɛfɛla bɛɛ bɛ lawura mais kuma sahalentigiw bolo fana la u ko ɲɛfɛla de ko fɔra ni magara o la n fɔle k'o de fɔ u ye kuma kɔnɔ minɛ u ka sɔsɔlen kɔnɔ ko u ko de ni magara a la de ni fini t'i n'a cɛ mais ni fini bɛ i n'a cɛ innama hiya bada'atun minka ani fana e ma a dabo ɲini kama e tun bɛ maga yɔrɔ dɔ de la ta i bolo taara maga i lawura la e ma a dabo a kama yɛrɛ ka taa maga la olu tɛ saliji tiɲɛ saliji tiɲɛ yɔrɔ sɔsɔli bɛ yɔrɔ min ka dabo a kama ka maga i ka lawura la fini tɛ i n'a cɛ sɔsɔli bɛ nin yɔrɔ de la dɔw ko i magara la dɔrɔn fini t'i n'a cɛ saliji tiɲɛna dɔw ko ayi ni magara la ni damu ye dɛ sali bɛ tiɲɛ mais hari ni fini t'i n'a cɛ ni magara la i ma magara la ni damu ye innama hiya bada'atun minka o la an ko mais kuma sahalen u ko saliji tɛ tiɲɛ mais ni mɔgɔ min kɔni magara la ni damu ye hari ni ji ma bɔ i la alihtiyatu pour i ka bɔ dɔɔnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la sagi ka saliji kan ko taamamu yɔrɔ la dɔw b'a fɔ ko ni i tɛgɛ bila ɲɛda yɔrɔ la baasi t'a la ala ko fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum tertibu nana cogo min i b'a k'o cogo de la e ma ye safa ani marwa boli tuma min u taara hiju la ciden a tilela safara a ko ibuda bima bada allahu bihi ou bien nebuda bima bada allahu bihi nana na cogo dɔ la a y'a damina ala y'a damina yɔrɔ min na cogo dɔ la an b'a damina ala y'a damina yɔrɔ min inna safa wal marwa min sha'airillah ka taa yalla ba wala tayammamu yɔrɔ ala ko i ka ɲɛdaw salo ka bolo fura salo ciden fana tuma min a ye tayammamu fɔ Ammaru ye a ko a tun bi wasa i k'i bolo fila kɛ ka dugukolo gosi k'i ɲɛda mun n'a ye k'i tɛgɛ faraw salo n'a ye ten subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni nye ɲininkali min kɛ araita man ittakhadha ilahu hawahu ko yala ni aya min filɛ nin ye bon ni mɔgɔ min kɛra junubotɔ ni ala sɔsɔla ye n'i b'i nin dungo bato a b'i kɛ kafiri de k'i labɔ silamɛya kɔnɔ wa Ibn Usaymin rahimahullah ɲininkara ni aya la nin cogo la
a ko n'an y'a ta nin aya la an bɛ se k'a fɔ ko ala sɔsɔ nɔniya bɛ yen nawun mina siriki ko filankafoya nɔniya dɔ de don junubu bɛɛ filankafoya nɔniya dɔ mais k'a fɔ nin ye filankafoya kunbaba ye nin nindingo bato ye filankafoya kunbaba ye a b'o labɔ silamɛya kɔ min labɔ o bɛ taa junubu ka kadara nin u ka dɛgɛrɛ de ma n'i ka nindingo bato kɛra fɛn dɔ la fɛn min ni delilaw b'a la kuranna ni sunna ko ni nin kuma min fɔlen nin ye ni nindingo bato ye mɔgɔ mɔgɔ bila nin kuma fɔli la ou bien nindingo bato ye mɔgɔ mɔgɔ bila nin kɛwale kɛli la i ye musiriki de shirkul akbar mukhrijun min al milla wala i bɛ kɛ musiriki ni kafiri ye wala n'i ka nindingo bato y'i lase ko ma ko min b'i labɔ silamɛya kɔnɔ i bɛ labɔ silamɛya kɔnɔ o ye mais n'i ka nindingo bato in kɛra junubu de ye min ye junubu kunbaba ye a t'i labɔ silamɛya kɔnɔ ou bien junubu fitinin an b'a fɔ fulankafoya nɔniya dɔ b'i la fulankafoya nɔniya dɔ b'i la ani bɔra silamɛya kɔnɔ pewu o tɛ kelen ye fana